Balimao, ani nyakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Maliens, billet dimanche 13 novembre 2022. Malien tchena muso demiseni makoroba ala ye maliga tchien be sigama bi. CEDEAO président, noye Umaru Ambaloye, Guinée équatoriale président et Guinée Bissau président. Ode tara oni Macron sigira bi Malien. Oni Macron sigira bi. E kunu kakuma. Aya ira Macrona. Macron beka kojugu fefeke Malila ani jamana wɛrɛw la aya jo bɛɛ di a ko k'ali Malien beka boli min kɛ fɛngɛ France contre la ko Malien b'u jo ka bi k'u b'u jo ka sini an y'o de fɔ Malien an ka Asimi dɛmɛ toujours baara bɛ ɲɛ cogoya min na je répète encore Malien Mali jeunesse Mali mɔgɔba bɛɛ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka Asimi dɛmɛ dans la sincérité an ka kɛ tiɲɛ kan an kana kɛ nkalon kan o tɛ n siɲɛ filanan ye n bɛ segin a kan Malien biye sini ala kale ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka président Asimi dɛmɛ transition in bɛ kɛ succès cogoya min na an kana janfa an kana nin ko ye fana ye comme bɛ mɔgɔ wɛrɛw la yɛlɛ an yɛrɛ dama ma an bɛɛ ka bal bila terre la an bɛɛ ka bolo ni ɲɔgɔn ma an ka Asimi dɛmɛ fanga bɛ ɲɛ cogoya min na conseil m'an fana bolo ko fɔ Asimi ɲɛna an b'o fana fɔ Asimi ɲɛna Maliens nin bonne nouvelle dumanba de bɛ yen nɔ n bɛna vidéo k'a la Maliens aw ni ne an bɛna jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ Segu Tunkara nisɔndiyara bi koyi alhamdulilayi Maliens hali bi a ye fatiya ta ka dugawu don Mali ye mama bilala Mali contre la ala y'a bɛɛ lebu mama bilala Mali contre a bɛɛ tilara ka segin ko walayi ko Maliens k'aw jo don k'a ka tiɲɛ ka sigira bi Maliens n bɛna Umaru Ambalo ka fɛngɛ kumakan kala Segu Tunkara kumakan tɛ dɛ Guinée Bissau président a ko ko Faransi de Libi ci k'u taara baga mɔgɔ ma k'u ka jamanaw ci ko n'i y'a ye ko Maliens sara Maliens mɔgɔ 10,7 de sara ko Faransi de nɔ don Maliens révélation bɛ bi aw ni an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hakili to Asimi na an ka Asimi sauver an ma ɲinɛ Asimi fana fɛ Asimi an ɲɛ bi teri kuran dɔw la Asimi ni mɔgɔ kuran dɔw bɛ ka photo ta bi n t'a dɔn mɔgɔ dɔ de bɛ k'a dabɔ kama ka jeunesse tɔw la dimiya mais n b'a ɲini jeunesse baden de Asimi ni mɔgɔ kura dɔw photo ta jeunesse baden y'a ci ma o diminen don mais ne ko k'u bolo da u dusu la mais Asimi maréchal Asimi an ka président an t'i labila fɔ ka diɲɛ wuli mais n'u y'i nɛgɛn ka taa sira kan sira mun bɛ na ni farafarali ye jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ a man ɲi ka fanga ma o y'o de kɛ i bɛ k'a la ala k'i to janfa la mon cher président mais an bɛ tila ka don o détail la Maliens an ka jɛ an ka Ambalo kumakan na mɛn n'o ye Guinée Bissau président ye Maliens Segu Tunkara nisɔndiyalen don bi walayi ala n bɛna Guinée Bissau président kumakan k'a la Maliens aw n'an bɛ jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ ko an ka armée mɔgɔw fana bɛ ka bombardement kɛ Tessit Mali ni Niger frontière la ko terroriste tilancɛ bɛ bolila ka taa Niger tuguni Sadio Kamara bɛ Burkina Faso u bɛ ka hali bi an y'an bɛ yɔrɔ la bi Sadio Kamara bɛ Burkina Faso u bɛ ka baara kɛ Mali ni Burkina Mali ni Guinée les 3 pays an bɛɛ bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Faransi ka ko de banna Faransi maloyara i m'a ye Macron ye opération fɛngɛ Barkhane ban mais a ma taa fɔlɔ dɛ a b'a ban parce que a b'a dɔn bɛɛ wulilen b'u contre la o de kosɔn ala ye bɛɛ ka tiɲɛ bange bi Maliens a y'a lajɛ Umaru Ambalo bɛna mun fɔ Macron bɛna kuma min fɔ yan a y'a lamɛn. Merci beaucoup, Président Charles Berthold. Je vais peut-être maintenant donner la parole au Président Umaru Ambalo Sissoko, qui non seulement préside son pays, la Guinée-Bissau, mais a aussi une responsabilité régionale à la tête de la CEDEAO, et qui justement a coordonné les positions d'une région qui vit les mêmes inégalités, celles qui ont été évoquées, connaît la grande pauvreté, est touchée par le terrorisme, par aussi les ingérences, les influences informationnelles, on l'a bien vu, de la Russie, et donc des positions qui ont été parfois complexes. Mais sur tous ces sujets et cet universalisme en temps de guerre ou à double standard, quelle est ta position? Maliens, Fabe irisi tɔgɔ fɔ sisan nɔ a bolo ko Umaru Ambalo bɛna bɔ ka irisi la gosi de dɔw bɛ ka fɔ sɛbɛn commentaire la non nin ye complot de ni complot min don a binu yɛrɛ de da la o parce que kuma mun fɔra Asimi ka hɔrɔnya de yɛrɛ la kuma in kɔnɔ a yɛrɛ la de ko Asimi ye kuma fɔ ko ye tiɲɛ de awa Mali de ka tiɲɛ sigira ma o tɛ mɔgɔ dɔw bɛ ka fɔ non ani Asimi bɛ ka nin ko tracer de ani je m'excuse ani Macron bɛ ka nin tracer de ka mɔgɔw trompeli mun don u yɛrɛ tromper de u yɛrɛ dribbler de parce que kuma mun fɔra a tɛ Faransi arranger a bɛ Mali de arranger awa Mali ka tiɲɛ de sigira a yirala ko ja ko Asimi jo de don Macron contre la a yirala de ko ja ko Asimi ye kuma mun fɔ Macron ma ko tiɲɛ de don a yirala ko Mali ye Faransi gɛn ko ja ko Mali jo de don ko Faransi de man ɲi
ambalo yo kuma dɔrɔn de yira o mana kɛ piège min kɛ ni ye Faransi de binna o piège kɔnɔ o kuma in o bɛ Mali de sankɔrɔ ta o tɛ Mali bin duguma donc aw kana kuma in kɛ ko complot don dɛ bɛɛ de bɛ ka ɲɛ yɛlɛ bi Asimi kɛra kalo yelen de ka Afrique bɛɛ ɲɛ yɛlɛ bi Maliyɛnw a kana nin kɛ ko a fɛn don non Maliyɛnw an ka sigi nin yɔrɔ kan maintenant ça non Umar Ambalo o de bɛna kuma sa aw n'an ka jɛ kurajɛ ɲɔgɔn fɛ. Les pays BRICS maintenant comptent. Il y a des pays comme l'Arabie Saoudite, l'Algérie, le Venezuela qui vont s'associer aux BRICS. Et peut-être que la Guinée-Bissau y sera aussi si nous avons du gaz ou du pétrole à l'avenir. Mais la plus importante, c'est qu'il y ait un respect entre nous. Et moi, j'aime beaucoup Macron parce que nous parlons comme deux chefs d'État. Et il me dit, nous parlons comme un égal. Je suis un frère et toi tu es un chef d'État. Je te parle comme un frère. Voilà. Avec Nuroni fo, n'est-ce pas? Guinée-Bissau présent Nalomate ata kun fait de. Aya la jabe na mun fana fo yan oro la. Toi tu es un chef d'État. Je te parle comme un frère. No es porque hay un desarrollo antifrancés. Mais il ne s'agit pas qu'il y ait un sentiment anti-français dans l'Afrique de l'Ouest. Non, c'est pas du tout ça la situation. Mais le problème de la Libye a causé des conséquences graves pour le Mali, le Burkina, le Niger. Kadhafi était un mal nécessaire pour son peuple et Saddam Hussein était aussi un mal nécessaire pour son peuple. Le peuple vivait bien sous leur régime. Et aujourd'hui, je me demande est-ce qu'ils sont heureux sans Saddam, sans Kadhafi. Même si c'était des personnes néfastes. Mais il y avait la paix. Et maintenant, la paix, comment on va l'acheter? Même si le monde n'est pas juste, Monsieur le Président, je pense qu'il ne faut pas oublier de parler, par exemple, de la Covid. Depuis qu'il y a la guerre entre l'Ukraine et la Russie, le Covid a disparu. Voilà. Ako, Malien, on a tient ce grand bisa. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le président maréchal Assimi. Malien, maintenant, comment que le fana? Ako, quand tu as la Kadhafi faga, aye Mousseni faga. Est-ce que là, au Jamana ou Soumana biwa? Aye dien benyami ko de paye Kadhafi faga ka Saddam Hussein faga ko dien benyami na terrorisme be Irak terrorisme be fenga Libye bi o de be ka dien benyami bi ka ye kele fen ke a shima ke nyumanye o duguma agoko Kadhafi donc malien ka nyefo bela jelengena kuma mun fora sa no a yirala de ka fo kame oro mina ko bi ku tagara Libye chili munke ou ye Iraki chili munke o de jira Malika ko sentiment anti-français côté Mali la de ko malien te français contre la mais no kuma te Mali arrangé do arrangé dogo a piégé de toujours avant de soubla aklinya ben de nyebe ka yele bi ben nya yele le bi Guinée-Bissau présent ya ira de ka fo ko malien te ka baga français ma de pour ka mu fo a ko malien ma baga français ma de ko français tara Libye chili munke ko ka malien faga ko le dimia be malien na ne bolo o ye Mali ka tegere fo de malien kan ga nisonjaw la en club do magana piège de donner abetande mogon be ka tiens sigi ma alibi bala toujours ko ye piège donc faisons beaucoup attention mes chers amis du Mali malien anga ambalo ka kuma kala au na nga janga kuma ina me nyogo fe ambalo ya yira de ka fo malien te ka baga franci ma de mais sigi ambalo ye malien ka tiens de sigi malien ma bi malien anga yoro la me alibi ni te piège de ni tina fo ko macaroni ambalo be ka ta piège fenga de ambalo be jeuni ke mais iba don a kono na yere la wallahi français be ka munga mandai mais aba ira toujours abe Macron caresser abe Macron koshi mais abe ka kuma mun fo wallahi akai malima abe ka kuma mun fo abe do de fara asimika abe do de fara malika mais bila ate malibi malien mo wata ani sabade fakara surasi joli fakara akacha surasi watanye ala surasi musara beta surasi watana francis do ko ana ko mo be soro mali ko mo be francis fait
na vidéo in kala tugune amesiki kala je. Tu es un chef d'État. Oui. Je me demande est-ce qu'ils sont heureux sans Saddam, sans Kadhafi. OK, aya ke tude. Mbolo balla ka da kan quoi. Tu es un chef d'État, je te parle comme un frère. No es porque hay un desarrollo antifrancés. Mais il ne s'agit pas qu'il y ait un sentiment anti-français dans l'Afrique de l'Ouest. Non, c'est pas du tout ça la situation. Ko le sentiment anti-français, ko te tinyede, malien, ngo yanga kuna wolo de aye kuma mun boda sisa. Makoro ne betle, RFI de betle, France 24 de betle, ka fo dongo do, ko malien be ka pomper France contre la, irisu de be ka ta malien pousser. Ça dit que c'est au présent y Mali ko ka jedi. Français ka media beko, Mali ki konote mbetara fo ko irisu de be ka wardi mogoma. Mais c'est au présent de Tarayira. Comme Mali qui connaît façon de djugu galontege là, comme Macron galontege là, comme irisu te ka malien sarade, comme Mali chili mu kera. Français nali mu kera Mali kono, ni Français ko kante don kidali, ni Français yanga, Français terroristes armé, ka Mali chi. Ambalo bora ko malien bu jodeka awa irisu te ka malien sara o piège yoro be rojme o piège be rojme e jugo kera zonzan chogo avocat lokaja ni ate piège fo ila nkola bilai ni he malika kongorota de malien bekanga ni video je malien bekanga alhamdulillah fo mali sulame bekanga sujuru flapi ka alafo mali chrétien kanga alafo mali somo kanga alafo mali ateu kanga alafo malien bekanga alafo billahi tallahi hali soma undi e donso bekanga alafo bi parce que ala de tien bange bi président Simi Taïka Barafe ambiko malien mali jenesu wallahi anandija la ala ka dongo do duguje ala be victoire di malima ala be sebaya di malima o sorola mun fe malien on de kongo munyu ka minogo munyu kambe sanga président ko no ye maréchal Assimi kambe sa maliko wallahi na yaw klenyogonye mais ni wakati ni kona ayaw kolosi ayerama kana tunyogona anyebe muso do la ko be fe ka bokati aya ke ala kama ambe makorone no fe jugu keleme malla bi o ye farasidi aya fo katika muso do be ko be bo ko bel le cerveau contre la kuka sabali deli de do tiens là parce que ambe ka nga victoire de fêter ante fait jugu ka doro soro ayerda man nyogonche am mugo ka me transition ko ambe kan tege di nyogoma ayerda ba na nyogon kele de na nyoke bilay jugu be do an nyogonche malien kan ata nambe ta ambisi ay ala de ay video partager bien be ka soro malien ay kuma nyoro la mesanno ay ira de ko parce que français de bet klenga fo dongo do ko irisu de be ka ansara ko irisu de be ka mali pousser français contre la Macron na kuma damine la Macron ko ambaloma ko irisu de be ka Afrique kungulo yelema France contre la ambalo ko te tinyei awni ala che o plan be rojume ngay Macron na maloyadi foka Macron fasa foka Macron fasa iba foko gawo che foka Macron fasa wallahi Macron kilota ne perdi a jetike bulu digila tike bulu ambalo Macron lebu de plantain yede ay kuma mu fo ay Macron ga kuma ko karidi aya ira ko irisu te kama akala ka kuma do fana fo anga tola me bi video en kadide aya partager dien be kasro anga nyoro fana kala. Tu es un chef d'état, je te parle comme un frère. No es porque hay un desarrollo antifrancés. Mais il ne s'agit pas qu'il y ait un sentiment anti-français dans l'Afrique de l'Ouest. Non, c'est pas du tout ça la situation. Mais le problème de la Libye a causé des conséquences graves pour le Mali, le Burkina, le Niger. Kadhafi était un mal nécessaire pour son peuple et Saddam Hussein était aussi un mal nécessaire pour son peuple. Le peuple vivait bien sous leur régime. Et aujourd'hui, je me demande est-ce qu'ils sont heureux sans Saddam, sans Kadhafi. Même si c'était des personnes néfastes. Mais il y avait la paix. Et maintenant, la paix, comment on va l'acheter? Même si le monde n'est pas juste, Monsieur le Président, abela jele ni kuma me sandre ala tien bange biu sisa franci media de bet lenga fo dongo do irisu de be ka wardi yere woloma segu tungara irisu de be ka puchin de be ka segu tungara sara bengalu kuma di e ambalo tara kata mali ko ka jede ka Assimi ko ka je ka ira ka foko Assimi ibi jode ka
Macron i jota la ama dan fana ma de aye kuma fana fo tuguni malien aye lebulda Macron ka Macron sigilen Macron kumbe fo Macron kilo temps perdu aye ni kuma to la mede aye to la mede amatla bi video en kadi koy aye ni woro aya bela jelen pat ina sangono atara ka Macron lebu ikran problème na anga woro fana me. Il ne faut pas oublier de parler, par exemple, de la Covid. Depuis qu'il y a la guerre entre l'Ukraine et la Russie, le Covid a disparu. Personne n'en parle, même si la maladie continue d'exister. Et même s'il y a d'autres pays qui en souffrent. C'est pourquoi je pense qu'il faut que nous réfléchissions tous ensemble. Parce que pour garantir la sécurité de l'Europe. Voilà malien, vidéo be kasa duma ma woro di masanda. Ala de ngaya partager. Vidéo sera duma ma woro di ma. Abena lebul do da Macron ka meno woro ni kalasa au na be je kula be nyoko fe. Malien bi kadisa, bi vidéo en kadisa. Malien français lebura bi. Guinée Bissau no CEDEAO président Umaru Ambalo billet dimanche 13 novembre 2022 ko Poutine ko Vladimir Poutine ko kele fe bebe jie kono kona e Macron dia ko kele nbe bambi be Poutine ya iradi ani Ambalo u ya iradi ko farasi de terroriste ko wa ko farasi ka terroriste ya baradamna aya la jede u bena kuma fo bena kala nga je kala me nyoko fe. La seguridad de Europa sin la Rusia. On ne peut pas se passer de la Russie. La Russie est importante pour la sécurité de l'Europe. C'est pour ça que Poutine m'a dit que Macron était un... Alade, ako, qu'on avait tubabu bulo kubi se ka irisu d'abord Europe sécurité ko la, kubu kun fait. Aouni alache, c'est là président de flek ka taga tigere fo Poutine kumbi. Irisu ka président kumbi. Moi irisu ka président ala e noro do dama. Ima Macky Sall depuis Macky Sall bora irisu la dro Macky Sall far fakaraka. C'est-à-dire galoni tien ma flité quoi. Asimi kera ala e asimi chide aka Afrique benyele. Odo ko so anga asimi minambulo flala. Asimi be ka flido ka metla ko fona fo video oro dola ma ma so oro ma flo. Malien ayala jede akoko ko na be towu kono kubi pa irisu kuna. Ko irisu de plati tournantier ko shit se ka ke bi sécurité la Europe ko ni irisu data la. Et c'est là président ko fo Macron ngena. Ça veut dire que trop c'est trop de. Malien nga kuma to la me. Voilà. On ne peut pas se passer de la Russie. La Russie est importante pour la sécurité de l'Europe. C'est pour ça que Poutine m'a dit que Macron était important pour finir la guerre. Et il faut parler à Zelensky de ça. C'est très facile. Malien bien. Quoi, il est présent ko kele be jia kono ko ni France ko kele be bashini ka be bashini ko place ba de be Macron ko ni Macron ko bi ko kele be ba Ukraine ko kele be ba Ukraine ko ni Macron ko kele be ba Mali ko kele be ba Mali aya ira de sa ko Macron de be ka kele dajugu jien ba ko de be ka kele daele jien fan be o de prévu ira le fla ou la bi video ina aya la jede c'est le président de flek kani fo Macron ngena aye kulushi de bon Macron ka gloki bon Macron ka tege noro Macron bobara la ala de alhamdulillah asimi que Dieu te bénisse ala kana fo ikila non asimi i ne e komi joy joro la ima depuis Mali ni Burkina Faso nga dro barka nyaka kasaku asimi nana ka asimi nana ka jelaji de ta ka ke Macron da kono ka Macron lebu ka kulushi ni gloki bon Macron ka Macron lebu dien be daji tu Macron ngoro la bi ils ont déjà présent ko bi ko kele fefe be dien kono Ukraine kele Mali kele Burkina kele Tchad kele ko CEDEAO président ka ta fo Macron ngena ko Macron ne bi se ka kele mba o korote doro koro ka fo ko Macron ele be ka terroriste armée adabla Malien kuma be bana sixi barabla Malien prévu mun bo onina ko France ne be ka terroriste deme CEDEAO président de flé ka jodi asimi ma Malien bekangi d'ici gauchini ni vidéo nyeka partager c'est ça ayirana de ko Malien planti mindo France contre la onina ko tiɲɛ de do ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Faransi de bɛ ka terroriste dɛmɛ Irisu ka président y'a fɔ CEDEAO yɛrɛ président fana filɛ k'a fɔ Macron ɲɛna a tubabu ɲɔgɔnw ɲɛna Europe Malien ko nin y'an ka kunkɔrɔta de nin y'an ka kunkɔrɔta de Malien bɛɛ kan ka Ala fo bi
Mali Soulamé bé, Mali chrétien bé, Mali dina Karamogo bé, à Donso, à Soma, à Moroba bé, à Notable bé, Bekanga à la phobie. Wallahi, ni une nouvelle nouvelle de l'année. Et il sera présent de flèches à fort. Qu'on a un Macron Jaco Kelebe Bambi. Anga vidéo tourne na jessa à la di. Anga nyoro la je. Eh Bikalisa. Yo sentí en eso. Parce que même s'il y a d'autres pays qui en souffrent, yo pienso que es necesario. C'est pourquoi je pense qu'il faut que nous réfléchissions tous ensemble. Parce que pour garantir la sécurité de l'Europe, on ne peut pas se passer de la Russie. La Russie est importante pour la sécurité de l'Europe. Et c'est pour ça que Poutine m'a dit que Macron était important pour finir la guerre. Et il faut parler à Zelensky de ça. C'est très facile. Et je le dis parce que c'est la sensation que j'ai eue quand Poutine m'a parlé de toi. Il m'a parlé de toi 3 fois. Il m'a dit à la fin, une grande accolade à mon ami Macron, qui a une responsabilité, la responsabilité de finir avec cette guerre et de penser aussi à d'autres pays comme par exemple ceux de l'Amérique latine. Parce que dès qu'il y a un problème dans un continent, il faut parler avec les gens du continent, parce que cela aiderait énormément. Et on a des exemples de la FAO, le fameux logo de la FAO, Fiat Panis. Et je pense que l'Afrique contribue aussi au Fiat Panis. Malien kuma banasa ngone kasira di ne video nyotora ne ngaji de bo Malien nimba ira ka fo ambe yoro mina ko bi anga jamana de be ka sankoro tabi pereza Assimi ambi ko walai ambi deme Malien anga tege di nyogo manga yere kele dabla katika muso dogo kolu be bo ko ben ga bo sentela Malien mena conseil kelendi an balma katika muso do be ka bobi Malien bien dimanche 13 novembre 2022 an balma katika muso do be ka bobi kolu be bo ben de cerveau contrôle la an ba nyunu fe u ka sabali Malien an balma katika muso do de be ka bobi kolu be na bo ben de cerveau contrôle la an yera makana nyogon kele an balma muso deli ala kama u ka ni ko njo folo dugu kele mana o farasidi bien dimanche 13 novembre 2022 a eta fo katika muso munungo kube bo ben de cerveau contrôle la ku ka balbla terre la an be de be transition ko an be de be Assimi ko filu bi se kana mais an be kan tege de nyogon mabi an shi kana kele ni wati te nyogon kele wati na yere dama kele la ni baw yere dama nyogon tu waraba be na ka bengimi ama ngini befe be ka balbla terre la ben de cerveau anaye nyogon famia tout va bien an be be Assimi ko kele te foite ama nyogon famia de sinon ben be Assimi fede Mbe sigaka, Ben be Assimi fait, Mbe sigaka, Ben be Assimi fait. Je répète encore pour la 3e fois, Ben a toujours aimé Assimi. Donc à Niafo, katika muso unu me fait kauli ka ujoke, amba deli, nete moko doya, nete moko la goshi, katika ukadni, netale malla hali kati wulu be kumbe ka ese ka kanefu. Hali wulu na ese kutukana temeto kare kuna kati, abe wowon chi kanefu. Hali wulu munga faranu ene dro, katika ukerane fetoro. Seguka ukerane fe katika ukerane fe kitaka ukerane fe nere kitakai même balma kitaka fo ananga mouvement victoire goular o nyamogo ba seko la sana kane seguka ka belebele depuis segu anga folie bi ashirifu sarafa buya aidara depuis nyora anga folie bi o la anga nyamogo ye ando lebe ka jeka baraka nyogo fe anga mouvement victoire goular kondana donc malien anga tege di nyogo ma ne segu tungara be kuma anga bendi an yɛrɛ ka kɛlɛ a tɛ Mali arranger a tɛ Assimi arranger a bɛ Macron nisɔndiya de n'a yɛrɛ ma kɛlɛ la bilahi Macron bɛ wuli ka dɔn de k'a ka sarangɔnna na an kana sɔn ka bin jugu ka piège kɔnɔ o ye ladilikan telima ye ka taa tuguni an bɛna mun fana fɔ tuguni maliyɛnw nin yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ko manifestation ba dɔ kɛra Sudan bi maliyɛnw ko Ala de ye barika don Mali la sa n'i ko k'i bɛ bila Mali contre la bilahi i bɛ bi Ala de bɛ ka barika don Mali la wagati min na o tɛ wagati ye maliyɛnw yɛrɛ dama ka kɛlɛ a y'a lajɛ bi CEDEAO président de taara ka taa Mali sankɔrɔta CEDEAO président de tagara ko irisiw tɛ ka wari di Mali ma Faransi ye Mali tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ Faransi ye milliards de dépenser ka bɛɛ bila Mali contre la ko irisiw de bɛ ka
kuma do onda ina fo onye bagandi ina fo on teka réfléchir ina fo on teka kuma ni mogo do ma kuma do onda c'est au présent no ya ambalo de taraka taga malien ko ku jaka asimi ko ka je merci le président de la Guinée-Bissau Umaru Ambalo présent en exercice de la CEDEAO que Dieu bénisse que Dieu te bénisse malien mogo ko manine choko na nyuma ke ne ba fo angana hen tade no be jella de volo be nyongolo de nu volo be nyongolo mina a hera de sera mali makoy ambalo ko farasibe ka galon fen tiga aya foka ben kalundi ago tuguni ko Putin te mogo juguye farasigne tana de irisiuye mais CEDEAO président de fleka fo farasigne na bi ko farasi ko Putin kay mogo ni Putin ni nyogo be jarabe ala ne taro fura mugun dorebe Putin ga jelma dia fura don dise ku tungara made non irisu ka président ani mana siki ka kuma dorebe ibe kawala te enku abina fosa ni tararo la ye muso chenyumani doro ni ya doro ibe jarabe ala kwa Putin nga jarabi jugara koy jarabi nene Putin nga jarabi ga jugun jarabi nene imay debi Macky Sall tara ani Putin tigira ka kuma doro Macky Sall nana Amérique magora téléphone ta allô Macky où êtes-vous mais nous sommes là vous êtes trop là Macron je suis le président de la France Macky où êtes Macron kasira onina ka Macky Sall wole chouette Macky Sall ya Putin wole Putin go Macky Sall Macky na taka koy ya wala chay suruni ma fina kungolo kainde Putin awa ambalo ima CEDEAO président tarani amani Putin tira toro hakili yele mala awa ba esa obeta kudeta ke numa awa koloside na ma kolosi peut-être fon dono yele mala de ube so kata kudeta ke Guinée-Bissau maka tiene fan parce que ay makoro lebu de makoro nye milliard de don ko ka don be kungolo la ko irisu de be ka wardi malima ambalo ko ay ko te tien aw mana ke piège mi do bala na ube tie tribol lo te tie tribol de asimika sankorota di ni malika sankorota di ema mali di Burkina be ki tegeli nyoko mabia u be jatigera CEDEAO mogo be tigele me hali Alassane Ouattara tigele no makorona hali Alassane Ouattara ba do makoro man mais a tseka fo na ya fodron ube taka yere genga bo fangala bila ute u a CEDEAO président be ba do ko franchement u serane buka fanga dinya parce que Farafi ale kelenga here ale bo o défend jama beka sa jamana beka to tasumala ale kelenga to hera la Afrique président ala yere do farafin chaman kungolo la oda to Afrique se ka avancer voilà la vérité ko be te tiero be tiero nde Umar Ambalo abado abeka mu fo tiere du nda chien fo la ba fo ayo jalaki akoko malien cité ko mu me ka manipuler ko warte ka di malien ma de ko irisute ka malien sarade ko malien torala de mogo mi e ka toro fo be se ko ali jugu nana ke be ka to bajila jugu do nana ka be bo jila mon frère il va tirer mais très bien ka abi sauver fana donc agara bi hen kana bla piège kono de olo ko songo bema ambeka to asimi ko ni watini konana anga asimi demaka fanga benya chuka mina mali oro temene ko feka bala message tellement do kanyesi président asimi ma billet dimanche 13 novembre 2022 ta fo président asimi ngena ala de sangorota dimambe oro na ko bi président asimi obeki negen anye président asimi ni mogo do photo ye bi a kelen do chogu de réseau fanbe mais ne tenanda do orola ali bi toujours ne ka do be asimi ali bi toujours ne be kuma bengana asimi doronte de mogo be transition ko tele fly na ne ba dili befe beki bolo la dusula mais président asimi mogo ye kongo munyu ko be sa asimi e no fe mogo ye munyu nyugu ko be sa e no fe mogo muru ye mali bla problème kono ni terike oluye mami faga ire di yere faga fanga imbi yere de bolo de malien bebi ko bi ka fofuna ko malien nyu chuni asimi wallahi asimi malien mu chuni malien bi ko alishini awanti janfa fana mais sira kuran do be ga do koro mogo do be kanani mogo kuran do yi o leke angene munu be ka transition soutenu aka baraka nga fara nyon ka mogo do de be asimi ka cercle kono ou be ka ta mouvement fantôme do créer créfe ka jeunesse kura do créer kanani kungulo kura do yi ibaro ni fengena do ratigi be chaya Afrique be teni ni fengena do a bebe fakata ale akofokali ni fengena do ratigi kacha abina fo ni den chena famille kono mogo sita fo kone dendu mais ni den nyana duba kono beba fo kone dendidu asimi eka ko karatini munu ya asimi ko ka je o de be ka yelema bi kolu ke mogo jugu ye mogo munu te mali fe kolu glan ka peinture kurani bosholu ka kolu ke ina fo de faso de nyuma ka ke ina fo jeunesse nunu kol de be ka asimi trahi ibe ka yo de ke ibe ka ya bulo bo RPM bolo ibe ka ya bulo ba la fasa ba ko ka taga yere da juguma ibe ka taro jiwu yo fe asimi ube ko glugi ba de do ida ni ya glugin do a bo depuis 600
Anyini mogo do photo ye. Depuis ala kudamu ye litila. Bubu Mabel nbe ka kule dongo do. Ama Assimi ami inolu photo ye. Amolu gerele ila. Amba deli fait. Mogo mimbe ambe oro mina ko bi. Jeunesse chaque mois Keita wole. Ika Bubu Mabel wole, ka docteur Alain Bokoum wole, ka Ben le cerveau wole. Olde est sauvé le 14 janvier. Et Dien sababu yede président Assimi. Hada made karangi na sababu ko. Mogo be sababu kela tiki bebe. Mogo be sababu kela labanta ka kola. Ima ye farafinga côté là-bas. Ima ya na ni be farafinga ali famille ndo ye war srodro. Mogo mu de mo janfa. Mais aramade, tu es reconnaissant. Tu es reconnaissant. Bila alabe dofra. Alabe sedi ma domina ode sabali doyi. Ode munyu doyi. Ode walu nyumandon doyi. Mais no be ni mogo parce que ni se soro. Mogo jugu chama mena gari kerefe ki bla sra jugu kan. Mon bebe yele fo beti ni. Mogo chama me yele ife ni kene du mo ba nyimi. Assimi iga fanga saraka. Oye ka baraka ni force de changement di. Je répète encore. Assimi iga fanga saraka. Bagoroninte, sagajigite, turablente, ube turajete, ube worojete. Eka fanga saraka. Ni be fait ka saraka boy ka fanga la kana bin. Baraka ni force de changement ni. Créer l'union autour de toi. Dialoguer avec la jeunesse. Kana mogo bla ire ni ka jeunesse ke. Ire ka Bubu Mabel wole amara sera juri chercher Tairuba Damagile Gandhi malien Kati 24 ou be franyon kan élection toi te teme sangelen kan ou be ka force kiri karaw créer kan fra ante tafani nafandon Assimi nima boni jela ou be mangoya bon ikan ou be tla ki boy hali chete ba fanka. Mais comme Malien n'y janfa, mogo chimie janfa Assimi. Mais ce qui comment ka Assimi, mogo chimie janfa, ni bebi fait. Bila ine se ku tungala ni amara bachili kumana. Amara bachili konema, se ku wallahi mbe Assimi fait. Mais mbe ku koronde, ube ka munka amani ngedi. Nye amara bachili wonango, alo amara bachili. Mwe chenge be ka surasu tantle flana. Ako se ku wallahi, ayi kalenye jenatike fembela. Ko wallahi surasu kadni. Mais nyabe fin de la mbe fo ko de dabla bel le cerveau fana be ko kele nike ñu be wole be u kalenye je u ka jeratige la ko wala ko be sura su fe mais même fo sura su nyina mogo e de ko ka fe et la ja kuma min kade kula ka fe e nyina ite bo filla fo ka jien wuli Assimi nu inegen iga teri kurando créer la plan kurando de be ka créer ka munu ye faso de nyumanye ko lu ke faso de njuguye ka Assimi la sran olunya ka fo Assimi ngena angeniti janfa imaye segu tungara ben le cerveau nunu ube u tuniye ube yanfe uye waramine yanfe uni politicien bolo be nyongolo galon be tege fo rapport beta dima présidence la kini ga mo nyuma kodo nyogona Assimi ni o ke domina o yibindo yin anti kele fo ka jienwuli ne ba deli mo dusu bora mo sigara Assimi kele mais Assimi ni ga fanga bina eredu ni ga fanga nyana eredu Mali yela la Assimi eredu Mali bina Assimi eredu bebi ko be tuguri ko be ya clé iye era de bala ko fa munu mai ko fi ko le faranga ay Assimi ka message la jeya ne Assimi ka ni message la jeya le 14 ay bana de blanna anga nyoro la me malien nyo de foyena ay aw na Assimi ra kuma kana me la kala de soit ambidje ambi so nyoma on tenyoma ko jamana bitanya soit ambi keleke ambi frofo nyongo jamana ko abi nyami ala kan kisi kan tangoma donc mo va to bibi na ko ni solution fo liti on fra nyonga ka fo ni jigola ni jotala ale Assimi ko de zomba kulew mogo jugu ko fale de kabe ima Assimi sigele fo ka fasa sadi Assimi de ko parce que Assimi ga erreur fo la kala jumenye Assimi tara ka taga mogo koro de ta ku cheya krefe o lebe kan idée do Assimi kungolo la ko malien be fra nyonka khali lahara ala ma be fra nyonka ala ere ko munu mai ko ka ta jahanama kono Assimi ube ki bla fil de lawo ne kena fo ni fanga nyana Assimi ededo ni fanga chena Assimi ededo ika ko bi ere bolode awa malien be bi ko mogo shite ki janfa bi nene ala che mogo kelen te ko ne se ku tungara somini bala ka keleme ka e janfa bi ikerefe mogo de be ki bla fil la de ere ko fika be fra nyonka ere ma Assimi ko ma ko so ambe ka fra nyonka
ou bien beka ɲɔgɔn kɛlɛ beka tiɲɛ ngo ne ju ni kuma in ka di juguw de kulo la an ka ANR assise nationale Assimi a retardé ka kuma ni politicien Assimi Assimi ko Choguel ma k'ale yɛrɛ bɛ kuma ni politicien Assimi yɛrɛ politicien yɛrɛ soit Kuluba a bɛ siɲɛ 10 bɔ o bɛrɛ ma changer e ngo wulukɛba sigiyɔrɔ ya kukala di e bɛ se k'olu changer e fa filanw minnu ye san 50 kɛ depuis ne Seku Tunkara ma wolo ne ka kɔrɔ ni e Assimi ye n tɛ fɛ k'o yɔrɔ fa e ka côté la parce que nka hali ne ka kɔrɔ ni ye n ka président ye n kan k'i bonya mais depuis ne Seku Tunkara min ye e Assimi kɔrɔkɛ depuis ne ma wolo ninnu bɛ suɲɛni na Mali kɔnɔ bi e da Assimi bɛ se k'olu bɔ suɲɛni na kɔfɛ e de ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e nin ye kabako ye koyi e fa filan minnu ka lagare ni ka kɔrɔ ne k'i fɛ k'olu changer i bɛ sɛgɛn ne ye fo k'i fasa i ka baara kɛ minnu bɛ faso fɛ i k'i ka baara kɛ ka avancer ala bɛ ka sankɔrɔta de d'i ma don o don bila ala bɛ ka sankɔrɔta d'i ma don o don mais n'i tora ni zigizagi na dɔrɔn ni ko y'i sɔrɔ an nɔ tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ sere a ye nin vidéo nin garder dɛ a ye nin vidéo garder Assimi ni ko bɔra e de nɔ don an nɔ tɛ dɛ an ŋɛni b'i kɔ fo ka diɲɛ wuli an t'i janfa mais i bɛ fɛ ka mun kɛ c'est impossible an ye ni mɔgɔ kura dɔw photo ye dɛ Fɔnba Abubakar Sidiki Fɔnba olu bɛ tilen k'e fasa da dans les réseaux k'u ka vie bila danger la Ben le cerveau ninnu ani Boubou Mabel ninnu ani docteur Alain Bokoum ninnu olu ka bɔ le 14 janvier président Assimi il n'est pas tard u bɛɛ wele Abubakar Sidiki Cheikh Oumar Keita Amara Silajuru Serser Boubou Mabel Taïrouba Gandhi Malien Kati 24 u bɛɛ wele u jeune fɛn fɛn bɛ Bamakɔ ani Amara Baciru u bɛɛ wele u ko yɛrɛ sa Kuluba i yɛrɛ n'u ka franc parler kɛ an bɛ se ka mun de kɛ i ma président fɛn fɛn bɛ dialogue direct kɛ n'a ka jeunesse ye o bi man di dɛ i ma Poutine ye Irisu ka carré kɔnɔna dɔw bɛ yen ni passera ni Poutine tɔgɔjugu fɔ bi minɛ k'i don jeu la mais problème filanan fana jumɛn ye non seulement e tɛ dialogue ni anw ye u bɛ k'i bila filiw la deuxièmement hali ni anw ye e Assimi défense ta an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ kaso la Maliki Konate kun bɛ na ne Seku Tunkara ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ don min na Maliki taara Faransi ka taa wari minɛ Macron na k'a bɛ na e Assimi kɛlɛ ne Seku Tunkara de kɛra birifini ye walasa ka e défense ta contre Maliki ne taara Mali la ne yɛrɛ k'e Assimi défense ta ne ka taa n yɛrɛ sɔrɔ kan un na parce que n bɛ ka Assimi défend bilahi hali sini a bana bɛ ne fa dɔgɔmuso la walahi a ko k'a tɛ k'aw fɛ fo ka diɲɛ wuli c'est la pure vérité a ye mɔgɔ jigilatigɛw dabila bon mun bɛ na ni nin ye parce que a bɛ ka mɔgɔ dɔw gɛrɛ aw la u tɛ ala dɔn u t'a kira dɔn aw kelen bɛ k'o mɔgɔw faso fagabagaw de cɛya aw senkɔrɔ ko inclusivité n ko inclusivité ye Macron ka kuma de n ko inclusivité ye Faransi ka mot d'ordre de inclusivité tɛ Faransi hali lahara inclusivité tɛ yen i bɛ ka ko dɔ kɛ ko min a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibulu kɔnɔ a tɛ hali zana la o kuma na saban dɔw de bɛ kɛrɛfɛ a Assimi ye u ka moribara selen don i la koyi o de kosɔn ala ko sentɛnɛ n'i y'a ye i ma bɔ a la n'i gɛrɛla sentɛnɛ la bila i bɛ bi sentɛnɛ bolo awa sentɛnɛ dɔ b'i kɛrɛfɛ koyi u bɛ k'i bila erreur la i m'a ye moqueries bɛ ka kɛ sisan wagati min na Ben le cerveau bɛ ka dénigrer wagati min na anw de bɛ ka kɛ fasoden jugu ye o wagati kelen an ɲɛ bɛ e ni mɔgɔ kura dɔ la teri kuran dɔw la fa bɛ photoninw bɛ taa Kuluba mais a tɛ digi ne la ne b'a fɔ bɛɛ k'a bolo la dusu la maa si kana Assimi kɛlɛ Assimi ni ko i sɔrɔ bilahi ala nɔ tɛ a kira nɔ tɛ maliyɛnw nɔ tɛ i yɛrɛ de nɔ don a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ cɛ ni kuranɛ cɛ maa si tɛ k'i janfa dɛ awa bɛɛ b'i kɔ c'est la pure et simple vérité n'i tilen o don ni minnu fana bɛ k'i bila fili la n'i bɛ ka continuer sira fana fɛ alhamdulilah an bɛ dugawu don ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma mais an ka dugawu b'i ye anw b'i kɔ anw t'i kɛlɛ ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ ka dusu da mɔgɔ si kana foyi f'i ma an bɛɛ ka tugu i kɔ hadamadenya la ni mɔgɔ y'a kɔnɔ jɛya ye n'i kɔ don a tigi la a tɛ ɲɛ i bolo dɛ ala ko ye tiɲɛ de mɔgɔ minnu bɛ k'i conseiller u tɛ ala dɔn ma da la n'u bɛ seli la yɛrɛ wala u tɛ seli la sinon u t'a don i kun na k'anw kɛ fasoden parce que Mali bɛ ka turu a kunjugu de kan minnu bɛ faso fɛ olu de bɛ ka kɛ fasoden jugu ye aw ni ala cɛ katikaw de bɛ bɔ bi ko bɛn ka bɔ CNT la Maliki Konate bɔra ka sɔrɔsiw galon nɔrɔ sɔrɔsiw la katika muso tun bɛ yɔrɔ jumɛn o don u ma bɔ Maliki Konate contre bɛ bɔ Ben le cerveau de contre la bon n ko nin de farafinna bi hali mɔgɔ dɔw ko kɛmɛ kɛ n'o ko kelen kɛ n'o ma diya u ye u b'a kɛ depuis ala k'o d'aw ma k'o kɛ o de farafinna bi kɔ wali ɲuman ani considération hadamaden o hadamaden i kɛra président ye o i kɛra maa sugu sugu ye o ni maa min ye ko kɛ ye i b'a dɔn a ye i bɛ mɔgɔw bonya i bɛ wali ɲuman dɔn i kɔnɔ jɛlen bɛ hadamadenw ye fo k'i sa i tɛ malo i bɛ sɛgɛn bila i tɛ malo mais mɔgɔ bɛ janfa i tɛ bɔ janfa la o janfa kelen i bɛ taa o ji sira fɛ
Asimi ala kinito janfala mais jawoye janfa gulugi do ilade ni kuranɛ cɛ janfa gulugi bilabi ne ma fina mbesa ni ka kuma fana digirila ibi yafa ma mais we janfa gulugi do ilade anya be tere kuranu na mokeru be ka kɛ division be kana election ɲakɔrɔla la ni wagati de kan ka kɛ wagati ye an bɛɛ fara mi ɲɔgɔn kan an bɛ ka e dɛmɛ bi mais an bɛ ala bɛ kɛ ka tiɲɛ d'e ma don o don ne t'a dɔn mun de bɛ yen qu'est-ce qui se passe ala bɛ kɛ ka tiɲɛ d'e ma don o don ala bɛ kɛ Asimi Sankɔrɔ ta don o don mais à l'intérieur du Mali juguw bɛ ka yɛlɛma k'an ɲina hali an kan ka bi bɛ kɛ dundun fɔ ni balafɔ de la sisan an kan ka sɔrɔ katikaw bɛ boîte de nuit la sisan an ka sɔrɔ katikaw kɛlen bɛ ka taga dunu ni bala de ta u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko vive Asimi vive la victoire malienne mais olu wulilen bɛ ko bɛn de cerveau k'an yɛrɛ ma kɛ k'an su ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ bila ɲɔgɔn na où va le Mali an ka sabali sa mais mun ɲɛfɔ an balimaw ɲɛna an bi kɔsini kuma bɛ Segu Tunkara bolo ka ɲɛfɔ o de nie que Dieu bénisse Asimi que Dieu bénisse le Mali mais Asimi mɔgɔ bi kɛrɛfɛ k'a bɛ k'i bila sira jugu in de kan ala a tigi ma bɔ Asimi na ne Segu Tunkara fana bɛ ka Asimi janfa di ala n b'a deli fɛ i kana ne Segu Tunkara i ka ne malo Asimi ye n bɛna danga de don dɛ bɛɛ k'a fɔ ko amina bɛɛ ka c'est côté n bɛna dugawu min don bɛɛ k'a fɔ ko amina mɔgɔ bɛ ka Asimi janfa ka Mali janfa ala ka a tigi kɛ yeko fila ye bɛɛ k'a fɔ ko amina bi ye dimanche 13 novembre 2022 mɔgɔ de bɛ ka na ni janfa ye Mali ko la activiste kunda videomani kunda sorasi kunda politicien kunda ala e de masaw ka masa ye ala a tigi lebu e maliyɛnw sɛgɛnna bi de kan ka kɛ anw nisɔndiya dɔ ye bi de kan ka kɛ an ka dunu ni bala ta k'a fɔ ko alhamdulilayi Asimi ye victoire sɔrɔ o don o bi kelen na anw yɛrɛma de bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka ɲina Faransi kɔ ka ɲina Macron dalen b'a ka salon kɔnɔ a bɛ yɛlɛmisɛnnin na parce que a ɲɛ b'a la an yɛrɛma de bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ maloya bɛ nin ka ne faga Asimi kun ni nɛgɛn i k'i ka jeunesse diviser dɛ jeunesse kelen de bɛ yen o de ye changement ye les forces de changement ni arasibati tubira bi an b'a fara force de changement kan force de changement kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ tɛ fara an kan mɔgɔ tɛ bɔ an na dɛ force de changement kɔrɔ min ye minnu ka hakilinata ye changement ye a ma fɔ dɔrɔn ko Segu Tunkara ni Bubu Mabel dɔrɔn de don dɛ ni arasibati tubira bi a bɛna fara an kan an bɛ kɛ force de changement ye mais Asimi fɛn mun ka ɲi o ka ɲi fɛn mun man ɲi o man ɲi fɛn minnu ka ɲi olu bɛ taa ɲɔgɔn i ma ala ye arijana da ka jahanama da parce que fɛn jugu bɛ taa jahanama kɔnɔ mais o bɛ k'i nɛgɛn ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan i ma i bɛ ka kuma a tɛ ka kɛ c'est impossible i tɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan Amérique bɛɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan hali Chine minnu man ɲi Chine Chinois y'a bɛɛ faga minnu man ɲi Faransi y'a bɛɛ faga minnu man ɲi dugu tɔw y'a bɛɛ faga anw taw minnu ka jugu olu de bɛ bila sanfɛ minnu ka ɲi olu de bɛ lebu olu de bɛ lagosi i m'a ye farafinna tɛ ka se ka avancer parce que an bɛ nin ligne de kan mais mɔgɔ bɛ nin WG la ka président Asimi bila nin sira jugu kan ala a tigi kɛ yeko fila ye mɔgɔ fana bɛ